gan don on tele mi sera klar to ka nama mun ga son dunin kono ya wallahi kongo tene faka nebe ala de liara bichu anikile ala gan no ya awye we sumay bolu la dundro barika janab ma do ibaye do finya na kon awai cham bar fanya aywa anata itage kulonge bambale yende itara ni koromso ni fiye ko ke ite mangan kolara wala mo koro yi korole na yi blamina ni mimma bema anya fwache yana wangal dabal tuko mina abo be no konche kaseni ni mayama kuma yenga befo amina aba ni to bata boila ni ala sonam awo be so ajai inshallah ni piga sura isabeta awo nyami kawe ba lalo ay yarodu amesona gamele yaro fana kana to agani mere wan dem sentiri amata kan nyamo na kuma dam ne gamele ko baste ko besul te chogola che dembale deno kuma su nda bla kana to on ko male sakoni kono min daro ne ni eta mun kana nda te de ben la bona mamo no biga tenna may mun si sangana be de be damina nda yame ta mun mutan terge fe yame ko fene na nga butungala akera ne ta nyona tunga manjane la fene na ko tunga manjala amta fulla nyogo fe ayo basi de nga fu fai anala sona babi lego ni ayu ye beta bodo fe sigi yoro kilintala wanana na sadra bi daga shino fuka ta fo kilibina ayo la kanya ga damma chema na fula to mana ko oni bole kapta tirga do fi na ko na diga bo tuma ale tirga jadu fam be na le te bo na me iti to ra kele lagi tirga jadu bo na ta dal bano ne ko mani na wa ne ko chibla ma na han do gon jene fula ina bla na aga na ande me chimseni ni ora kuma dola mo be fereke woni borak ne dalla ngulo be to ami o jana kilindro ne be ma trafe ma ko ka ba bla na ko ne sona do ka ba bla na ko ko mo foi to no wonde na le aba ale mari de me barala ale kilindro ne ma buli do na le fana na sa ma kilindro ba barala na sera jana bla na problème ko ni mi fodoro on c'est problème na ya ki to dale parce que on se nous fait mais ay bolu de me bagasro don awa ni beaucoup bela ka don kedem aywa c'est ça kana fo yana ake ma ko jon tu no walma e mo segundo so na ka ere ni ba ko falato tigala de na la so voilà problème tal c'est là na chinye fo d'accord manya okay wawe nya kwa na dunya ai ma wele sawa ba bla kana ai na sana ularena sopi ko ke rasu mambo wani mo min kile même so ba kira fene o la wi o mo so ra ko bla kana amna fa farmandi la chuko sa mo so ra ra jara na ga ba bastala Allô? Clément. Nse basko etula. Ah. Oh, jina bunali ko.
awa ne a fo da bele ngana jana wora ma le buka joro ni era ritai awa no fanya no kita fo jira wi Allah sala na wala rena aha awa bijane aya da na joro ni ba passe sa awa sira na fo fo oh buang you better mind the phone I know Koulouba le amna kare wa shele janab na do ibaye do kinya kon awai cham bare fanya aywa anata itage kulonge bambale yende itara ni koromso ni fiye ko ke ite mangan kolara wala mo ko yi korale na ibla minna ni mimma bema anya fwache yana wangal dabal chuko mina abo be no konche kaseni ni mayama kama yenga ubefu aba nito wata boila ni ala sonama awo be so ajai inshallah ni tiga sira itaweta awanyani kame ba Nieta Bougou. Je pas. Dani yeme songa janton ne. Ameta like na. Ita ko ke metna. Ne ba essence ga gelesane. To ke metna. Igom na aga ke masaba anga tro. Ta won ba ta ribe ti na sira be wole bi abo. Bashi ko itala so ga da. Abageti. Aseli ni ya. Ndia hivi ya lare. Awanyani. Ana fama mara kwa. Yana.
Allo. An sera dɛ. Mutu taisintigi jɔlen don k'i yana wari d'a ma. Awɔ. Ne fa a bɛna ni wari ye sisan. Jɛnɛbu. Tiɲɛna n dira yen dɛ. An cɛ ne fa. Ko 300. Ni cɛ bolo. Kola ɲuman sera. N'an ka taa. Maa dɔn a bɛ yen. Jino. Apa tu bodi? Kau kan? Siapa? Ye. Ira kau rasa ni? Awalnya, ni macam ni kau wadi. Ibu kau kau jauh kau wadi. Ada apa ni? Emang orang fama na? Wallahi. Lu tapi boleh awak cuma cakap, so lebih munu mana? Cete. Ada apa ni? Ni borak metro asal tu mau. Ida ngana. Ame kum. Saya lagi bulan. Awalnya. Jɛnɛbu ka di yɛrɛ to nin bolo koyi k'i firi. Tɔnɔ don. A bɛ yen nɔ. N b'a dɔn i y'u bila ɲɛna fina. Ko a ka foli. Daga sigi kuma sera. Awɔ. I ka t'i yɛrɛ lafiya. Ne yɛrɛ b'o ɲɛnabɔ ya mɛn. Allah. Nse. Jalo. Wai. Yaro dun. A bɛ so kɔnɔ. Damele. Yaro fana. Kana to akan ni mere. O yan demsentiri an to akan me nyama. O mun na kuma dal meto. Damele. Ko baste. Ko be sigol. Te chigola. Che dembale. I deno kuma su mun dabla. Kana to ni ko mare. Ko de. O demsena ko ni. Sa FNS. Sisi. Si, ne ka fana ko. Wow. O demsena ko ni. No to kan fo san no. Demsena ya tan no. Ga ko dabla bali. Terke angani kuma peta. Oh, ko betul boleh. Saya tara yang fek kata ke ingat dia ni. Ne tara yang fek te premier si ko dia. Ini o mi kakla ka tiga bache kana tuan koro kan woni mi. Oni ato mena doni. Itu nak tes rasa. Mekla o wadi ma ne tes sigia no i tara mana. O kuma tabla ni fendo ye 600. Enfin. Windo na soko no ke. Iche. Yaro e tene wo joti bula. Alake ko teriya e nyongo jigitugo. Reta Africa ne jigitugo yare. Ke jigitugo to bana. Fa min na 600 ala ma ko folo. Ko fen kalamane kadi. Ima libton kalamane be miya. Ni asumale miya mandi o. Ache nyepon. Ena muso do onni. O te complet. Complètement. Ne teriye. Ni muso do gon dinema. Oui, anga safo klene. Na taran ka men nyina ambranga fera te sonere. Ka boko abna dine tergade ma. Ma abna fo gamna o gadem sunu betana. Atone na che dron atene na che. I nyebon na redi. Terge RF baro kadne me kuma do live to gane jefen do la o. Ne mi jala de. Mo be mo go je musola. Dem sende ma se roshi folo. Dem sente. Dem sende do se bela. Terge kana fo dem sen do sa. Ni ana dem sena begane se ngaya. Sima se roshi folo. No te yera nya bala ni norna nanna de da. I norna nanna. Nanna de fleni. Nere ne ba dengen nanna e. Nan flaute shegia. Andi nyoko madoron. O mana kan dare. O mana kan da. O tenya. Nere nebta. Shina nebna barola. Da. Shina. Ika fala de ben sanga ka ta yi. Iga shuve baro te manja ya no. Sisare ibna fo gibno damine. Nterge mame ko jem ga changer. En fene kan tableau changer. Kala sigi problème. Ne ka tableau ma changer.
sisan d'ailleurs ne bɛna dali daminɛ sisan depuis 20h. Depuis 20h ne ka daminɛ. Ɲamɛ damele. Oui. Ne ka cɛ. Yes. Awɔ. An m'o fɔ. Ɲamɛ. N y'a cɛ jugu dɔ bɛ bani. O tɛ i bɛna sufɛ baara daminɛ o ka to kalo ko daminɛtɔ ye nin ye sisan k'i ni daga sigi nala sufɛ o tɛ ɲɛ. Ne mana ko daminɛ.